ndenga muso yi ka ɲi baara ka gin ka k'a yɛrɛ kan fa ka bɔ n'a yɛrɛ ye de furusa n tɛ fɛ yɛrɛ de a ka to n denkɛ kun bilen minɛ. Senwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la. Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. O la ko a yɛrɛ ko k'a ye foro daminɛ baaraw daminɛ. O ye tiɲɛ ye. Awɔ a y'a daminɛ a ba kan yɛrɛ de. E yɛrɛ dun ka nakɔ foro ni fɛnw. E kɔni y'a dɔn o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o k'i dɔgɔninw to yen ne tɛna sɛgɛn bilen o. O san kɔni ne y'a fɛ e ɲɛna mɛ n'i ka na ne yɛrɛ fɛ yan nɔ mɛ e tɛ du bɔ a kɔnɔ fɛ. Ni ne nana yan o denmisɛnnin minnu bɛ n kɔ so olu bɛ kɛ cogo di. A ye sabali sa débrouiller ma nɔgɔ tuma bɛɛ. U b'u janto ɲɔgɔn na ayi u b'u janto ɲɔgɔn na ye a ka ɲi. Mun tɛ du bɔ a kɔnɔ fɛ. Donc ne bɛ taa baara la fɔlɔ. A ka kɛ ten. Awɔ an bɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ. Ala ka taa ka segin nɔgɔya. Amina rabi. Komi yen nka aw bɛɛ fo. Amina Fati yakili to mara. Maa tɛ ne ba ya. Maa ye mɔgɔ. Wallahi basi foyi tɛ tɔɔrɔ si t'u la. Aw ka denmisɛnninw bɛ de. Aw sigiɲɔgɔnw. Basi foyi tɛ. Aw jɛɲɔgɔnw. Aw teriw. Basi. Bɛɛ ka kɛnɛ. Basi foyi t'u la. Tabarikala Ala kana basi k'u la. Nse. Kɔri ma sɛgɛn kosɛbɛ. Mobili kɔnɔ taama bɛ kɛ sɛgɛn kɔ wa. Awɔ kɔni tɛ taa. Jango samiyalama. Yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na wa siraw fɛnɛ tɛ sɔn. Wallahi. O la i tɛ t'i reposer dɔɔni. A ka kɛ ten sa kɛ. O sɔngɔ wusaya i ma. I y'a dɔn dɛ. Awɔ. N'a i ka t'i dɔɔni da. Bade. Ni ma nali ni tanto. Ma duma ko ma nɔgɔn. Ma ka misɛn a ka fari. Fo baara de wulilen filɛ nin dala papa fɛnɛ ma ni fɔ ni ɲɛna dɛ. O ma hali k'a surana k'i ba bɛ nalen k'an préparer. Ale b'a dɔn tigitigi k'a ba ka misɛn. A ka misɛn kojugu. I bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ n ma bɛ wo dɔ sɔrɔ ka fɔ. Ni ko ne ko ye ne bolo yan sa dɛ. Nka fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ. N yɔrɔw fara ɲɔgɔn kan janni a kana kuma misɛnnin daminɛ o fɛnɛ la. N mana diɲɛ fɛn o fɛn a bɛ kuma. Nafa sa ko n nana a sɔrɔ maquillage la. Ala a ma occupé. Jɔ n fara ɲɔgɔn kan o ka bɔ a la. N b'a fɛnɛ mɔgɔ min ye sa. Muramuso. Namma. Ama. Wakati ye dɔɔni kɛ sa dɛ. Awɔ. Kɔngɔni bɛ ne na ha. Ok. Bi ma dugujɛ o. N bɛna ni dumuni ye sisan. Aya. Ma, dumuni filɛ. Na n ka tabali gosi. Ma dumuni kɛ. Ayi n bɛ tilela fana kɔnɔ siɲɛ kelen sa o. San tɛ kafe min tuma ye o. N bɛ tilela kɔnɔ. Ma nin ye tilela de ye koyi. Komi papa kun ma e nali ko fɔ ne kun ma tobili ko prévoir. Hali ni ne nali ko tɛ. Dumuni tobili ka kan ka to yen wa? Mɔgɔ bɛ mɔgɔ tun kuma dɔn mɔgɔ kan.
I joto la de. Salaya yɛrɛ de bɛ aw sisan furumusow la. Nin bɛ kɛ cogo di? Ne kɔni tɛna nin dun. N'a bɛ to yan a to yan n'a i bɛ taa n'a yɛrɛ taa n'a ye ne kɔni tɛ s'a ma. E de la i ka nin bila i da kɔnɔ kɔfɛ n bɛ dumuni ko ɲɛɲini. Walahi ne tɛ se ka s'a ma. E ni ala mɔgɔ min bɔra fo dugula ka na n'a fɔra ko tilelafana duguma e bɛna buru ni kafe sigi o kɔrɔ. Ne bɛ mun fɔ buru ni kafe a ka ɲi a taa i ka taa n'a ye. Ayi walahi haramu tɛ s'a ma. O ye mun ko ye. Nin bila i da kɔnɔ sɔɔni n bɛ daga sigi. Ka mun bila n b'o kɔnɔ. Ne tɛ foyi bila n da kɔnɔ. N nɛn ka to n da sa ani n da kɔnɔ ɲiw. Tɛ foyi bila n da kɔnɔ. E yɛrɛ tɛ maloya ni nin ya. Ni maloya t'i la. E ye ne jigila misɛnya dɛ. An tile. Nse an ce. Mun kuma bɛ yan. An ce kuwa. Ne yɛrɛ ma dɔn kuma. Ma. Mura, tati. Ni ma se maa ma an kun bɛ dumuni ko kuma de la ne ko a ka dumuni de kɛ. I tɛ se ka s'a ma o a filɛ kasi la mun na a bɛ kasi la. Ma kɛra di. A ka ɲi. Ma ɲɛfɔ n sa. Sini ne na segin ka taa so. A tɛ n dɔw ma e na dun mɛ k'o ye. Hali e mana fara k'o sigi Fati mun kɛra. To ma dɛsɛ ne la n bara malokini ma dɛsɛ ne la n bara. A ka ɲi sini ne bɛ segin kɔ. Ma ala min kɛra ma ye ɲɛji ma ɲɛnama sa. Ma mun kɛra mun de bɛ ka ɲɛfɔ n ye. Mun de kɛra yan nɔ. Nin bɛ se ka kɛ ne tilela ye wa. E yɛrɛ ka jɛngɛ k'a lajɛ kɛ. Fati. K'aw tɛ tobili kɛ. Aw dun ma dɛsɛ foyi foyi. Fati. Comment ma tobili kɛ? E ma maa naliko fɔ ne ɲɛna ne ma tobili kɛ. Ba naliko jumɛn? Ma an nana waati jumɛn? Ne ko maa ka nin bila a da kɔnɔ sɔɔni san ko n bɛna dumuni kɛ. Depuis mɔgɔ kunna sa depuis sɔgɔmada in na an nana. Depuis sɔgɔmada in na ne mana maa bila wa? I tɛ wuli ka tobili ko dɔ ɲini ka tobili kɛ. Fɔ ne ɲɛna koyi papa ni mɔgɔ fɛnɛ bɛ so kɔnɔ i bɛ maa naliko de f'a ɲɛna. A sera ne ka ɲɛ f'i ye wa? Maa nana kuma jumɛn? Depuis sɔgɔma an ma na wa? Ni kɔni y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba don a kan ka dumuni kɛ. Ani dumuni de ko mɔgɔ bɛ nin di mɔgɔ ma. A ma so la sa la. A ma so la. Buru de ko mɔgɔ bɛ nin di mɔgɔ ma. Ni mɔgɔ bɛ na mɔgɔ fɛ yen ni maa bɛ ka na e kun b'a fɔ ne ɲɛna. I bɔ kunna depuis sɔgɔmada ne nana i bɛ dumuni de tobi ka d'a ma. Ko m'o dɔ kɛ ne fɛnɛ tɛ tobili kɛ. Kana tobili kɛ i si bɛɛ. N'i tɛ tobili kɛ i tɛ to yan. Fa de b'i la nafa jumɛn de b'e la? Ni hɛrɛya muso ma na depuis sɔgɔma i tɛ dumuni ɲini ka d'a ma. E bɛ mun na yan nɔ k'i da manamana ko dɔrɔn na. Ma, i ni yafara ma dɛ. Ma yafa ma ala. Na yafa t'i ye ala. Tile bɛ ban sigilen ni fɛn kirikara ninnu dun ne na waati sera waati min na a bɛ sɔrɔ ka fɛn dɔ labɛn. Mais a kun kan ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba nana depuis sɔgɔma kan ka fɛn dɔ ɲini ka d'i ma. A ka ɲi o a ka ɲi. Ayi ma n bɛ taa dumuni ɲini ka na. Ayi. N bɛ taa dumuni restaurant ɲɛnamaw bɛ yen u bɛ dumuniw feere n bɛ dumuni dɔ ɲini ka na. E ka n'i yɛrɛ bila o la sa a ka ɲi a ka ɲi a ka ɲi. Ma sabali ala kama ɲɛji in jɔ ɲɛji ma ɲɛnama ma n b'i deli ala kama sabali n bɛ taa dumuni ɲini ka na. Muramuso tɛ yan muramuso tɛ yan. Namma. Amma. Ala kama ninnu ta i ka taa n'u ye kelen a filanan f'i k'i yɛrɛ dɔn cɛlasigimuso de ye i tulo b'a la dɛ wa nin ye ne nalen de ye koyi hali ne kun ko ne bɛ segin ka taa n tɛ taa yɔrɔ si bilen n b'i sigi de fo so in ka kɛ n sago de ye n'o tɛ ne tɛ taa yɔrɔ si e ni ala cɛ ni mun sara a bɛ aw la de hali wari in tanya don wa miiri bali hakilintanw wallahi e hakili ka dɔgɔ e t'i miiri e t'i yɛrɛ dɔn mɔgɔnin kelen balo ser'o bɛɛ la. Ti balo ko sisan ni n bɔra sugu di. Afila. Han? Afila.
ne taara ninnu bɛ balo ta cogo min na bi ta ye balo najɛ ya nse ya ni ce ani balo ta ɲuman fana bɛ n fa dɔn buramuso dun ko buramuso bɛ a taara sugu la a taara nasa la mun san nasa est-ce que fa tɛ e la yɛrɛ e ni ala cɛ midi yɛrɛ tɛmɛna ka ban k'o taara nasa na e bɛ kari k'o kuma fɔ ne ɲɛna fɛnɛ o n'a bɛ mɔ tuma jumɛn k'o bɛ dun. mama wuli joona bi baara cokɔrɔna baaramisɛnninw cayara o de kama. ko di sa dɛ yɛrɛ e fa ka baaraw kun man ca ne ma ko di. o tɛ sa. fɛn min nin ko in bɛ yɔrɔ min na ni ne ma n jɔ n jɔyɔrɔ la a tɛ ɲɛnabɔ a bɛ ne ni Alahu cɛ fo ne ka taa so de ka taa muso sɛbɛ ka taa muso ɲini ka na dɛ ka n'o sigi e kun a diyara i ye o a ma diya i ye o ne bɛ na ni muso ye wa o bɛ sigi i kun fɛnɛ. Mama wa ko waati ninnu na. I bɔ n da la waati ko ye tiɲɛ ye wa safo de la komi kow tɛ wagatiw tɛ kelen anw man kan ka dumuni kɛ ko di. ne kan b'a mɔ wagati de ma o a bɛ mɔ tuma jumɛn ni yɛrɛ kɔn ni b'o fɔ ne ye wa k'aw ka wagati ni anw ka wagati ala bannen don aw la yan dɛ nka ne ye min fɔ ne b'o kan dɛ a ka haramu ni n taara a bila i kunkolo la ko ni muso de bɛ segin ka na min bɛna cɛlasigi kɛ e ye n fa tɔma n sɛgɛnna o. n b'a d'i ma wa i diya mi diya i b'a ta ne ko buramuso b'e kun a san joli nin de i t'a san yɛrɛ dɔn hali ala ma taa denni kelen aw ma se k'o sɔrɔ ne tɛna sa ka sɔrɔ ne ma mɔden ye yan saya dun tɛ kɔnɔli kɛ dɛ muso furukun de i k'i mɔden sɔrɔ joona o tɛ kuma i da n'i b'o fɔ ne o n'ala ni kira sɔnna a ma kɔni n'ale ma se ka mɔden ɲini ka di ne ma ne mana na muso kura min d'i ma o b'a sɔrɔ. ani tile. nse hɛrɛ sira. ma i wulila a mɛnna. ne tun bɛ sunɔgɔ la ni e ɲɛ de ya. den wolobali yɛrɛ ka ɲininkali seliw bɛɛ la. ma a wolo san k'a bamu kɛ ma mun bɛ yen. aw ta nege tɛ ne na koyi dɔ kɛra ɲajɛ bugɔli la koyi caman ba yɛrɛ de kɛra o la sa an mako bɛ lakika de la sa. Mao, ni ye mun kelen de kɛ e la ni bɛ fɛ k'a dɔn ni ye fɛn kelen min k'i la de ni bɛ fɛ k'o de dɔn. n mɔden de nege bɛ n na ne t'a dɔn ne b'a dɔn. ma den tɛ ne bolo den bɛ ala de bolo ni denw bɛ ne bolo san ma sɔrɔ ne ye den sɔrɔ den tɛ ne bolo. Fati e ni cɛ bɛ mankan wa a t'aw la o fana min bɛna n dabila aw da la wala hali ne ka wuli n ka taa n mago la o ka fisa ne ka n sigi k'aw ka kɔnɔsu tɔmɔ kan ninnu lamɛn. ala de n'ala min y'a sira k'a b'a d'i ma di. ma ne t'a dɔn ne bɛna min kɛ ka den sɔrɔ. e t'o dɔn. den ko problème tɛ ne la o ne t'a dɔn ne bɛ den ko kɛ cogoya min na. a problème bɛ ne de bolo wa. ne t'o dɔn ne. i tɛ n bugɔ sa wa. ne kɔni t'o dɔn. Fati ne ma f'i k'i nɛmɛ ka ban. mais ba de mala ma bɛ ka kuma ko den ko kuma den ko ma den bɛ ne de bolo wa. ne bɛ ɲininka den bɛ ne de bolo wa. o ma ne bɛ den di n yɛrɛ ma. n'ala ma den di kuma se kuma ne b'a karaba. Filante si n y'a f'i ye i b'i ba minɛ ba kɔnɔ cogo min na i ka m'a bonya ten n'a ye min fɔ o de ka ɲi o de don.
ne ma bonya ni tini ngana semite ni tini ngana ufeneke ifena kala jere hey neko zato ne kan yirata isi ga bonya ni tin sigi ka bonyama ni tin sigi ka bonyama ngon be kan kan ada nyana denti ni bula fi ma nyana denti ni bula yam fare bela so ba ne be kuma Tita. Ni ngala mama. Akambe ha. Jani ka baka bugoli sana mama de. Bugoli tumate me nawo. Lepta nga soko no folo. Binsanya fi. Na fi ka fi. Maka ko ka gelema. Ma tu don. Ikma tu do ki rem. Mbia bibolo. Mas de nada ka ko da tu tan anda ne ka da player petit. Ni fembe figa. Mbla. Kana magan. Ika kuni fuini tinila. Ina fara e bari bina no kuma kan toro ko dengo de demene bolwa. Demene de bolwa. A bebe ki sigile nyana ite kuma. Vous ne parlez pas de la maison. Tiens, la mafia ne va pas te hein? Il y a un état de bébé qui est famille non. Comme moi, on a deux problèmes. Nous deux autres, tu dis nous comment, deux autres, tu dis nous comment. Moi, je dis nous comment les bâtards. Senwave application ye mimato obesega usikilintu koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima Wave fe obesega 10 € soro fu anifalaki ni awi application yi télécharger ni code promo elba prodier application yi sega télécharger plateforme chama sans fait inafo App Store Play Store ona nyogona chama au munu mefega application yi utiliser okanagon ni au dona Play Store walma App Store konnala awe Senwave télécharger procédure bébé na ira aula mimatu obsiko inscription ke lafia konnala e mogomimbe France Amérique Italie Espagne Allemagne Canada Royaume-Uni et Irlande ni ebe feka worichi kana Afrique konnala isorlento Senwave la Senwave Kawarichi Lakana ani lafia konnala. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne bali ma chelakao, an ne bali ma musolakao. Au munu magobe titi qualité ni mauna. Ao 100% coton. Aye voli jona kana bergona business center la erola. An sigli no bamako sukuba kono énergie kerefe. Immeuble mo simpara. Anga nege juru sino flenye na umagobe kuna funi ya wera ula aywa ayibuli jona kana ngani tisingon musegere Ça va? Ça va? Quand même, Ouais. ok. Ça va? Tu Merci. Ai, cô chồng em bảo đi về. Barang. Dieu merci. Kila lang ito bilang umisi don bonyona. Kila lang ito bilang na. Merci, Fernand. Ah oui, tu vois. Ah merde. Merci. Je suis dit. Et Manu. Manu. Ma tarasi na yala, kaptasi na yala kana. Amor.
Kata sina yala kana. Kune ko sigiyoro kile mano. Si fati. Mabe mu do no kiboto ko wata yala ko sina yala. Ha? Ma ko kata sina yala ko ko sama e kun ma do. Ni ko fene ko matita. Ibo do ko ma fene mano ko. So ça. Même si gata mu so wa ko ga nega katike o. Ibo do te fu do en katike o ya katike ko te fu do. Ibo na to pa fu na sa ya. Fuita soro sa. Fuita soro. Ati mate teme ya oro ngong fuita soro abi significa. De bi ko juro ni mai. Mabe mate duna yankui. Musabara bate. Olte ga duna yoro lare. Ati me son sa yo na to. No. No tanko. Kwa. Kana jiko folore. Na nega waruko kwa. Mo. Ela foi ontem no seu camarada de machidoia. Eu vou ir na war inform war. Não, mãe. Não bom. Ok. Minha leva na telha sami sorry. Ma. Oi, Nadia. Oi. Não sei o que não pode jara. Não pode me jare. Nira colo tamu. Ah. Ini mana na? Kana un mansuro. Alhamdulillah ko di matunu. Ayi woni matunu ngan seganali. Yoro nu kana ka janyo kana ko yima. Ebe nu ferea. Ai. No dun tawro do ko min klara to billare. Mu bonyo kana don. Ika dun taw? Ewo. Eben bedwa. Awo ma. Ato yere bi sokona yere me mu ne nyaga salim. Ni bebo mi? Papa de asangaja. Papa de nu sangadima. Awo. Budunya danye kwani? Papa de kubeso adoranu nkamesi do kuna. Umi tamu fele be yele mo suno papa de be sangadima. Tamu mana yele ma chuko. Demisani ay de. Ama son kile. Nga kumbe adoranu bugo. Komu na kolbe mesi kuna. Ne koko ni sangadi ema. Ai nene mo yele da fam ne sese ka daula. Yema. Na do fama do ala o fa foi ma do ala. Amane san attention ngani san yere. Ndenge. Embram soga papa. Ndenge te sojula ya. Ma. Ina. Nana ke mtarisi na yere. Wallahi. Woni yalla lan sibe koro yalla la yere di. Basiti. Terosite. Nunu muita. Aka meshudu. Kede usanga dama. Ninja be fone o. Ali yere temmalu ya ko fone. Ko papa de usanga dia. Papa ya chi bia ke ka dogonu mbugo. Ko mu na ko lo be meshi kukuna. Papa se ka wari ba yere posi kono. Ka be meshi sa ko ka di ema. O temiri baliaye. Horon kolon fene bo mnasa febi wasoni oyi ma do ko autakera kene kan juguya yere ka dogonu balala ka soro ka sanga de aw musoma mo ti yere bunya doni ma doni horon kolonya dai miri bali tasi balu ali kono wo kelen awsani awye wallahi dogonu ujuru mbe kana mane bado aw mana na duguba kono yanno adala me muso ba so kana de aw mawo aw mana muso furu yando aw ma furu koyi muso de aw furu no te bi seki dogonu mbali to di foko lu bugo ere ka klaka na furu mugo ne kelengele juljuli ni muramso ni mesi no kelengele juli etta wabi sabala nte wake me esi nga sawa
Kodi siguroma juli ka tore so kona ida ma fun e da I ma fo ka tore so kona tumor ne tigera eni chela bi jawti horonyi miri balu abeneni alate ngo o de la de ne me ka so ne manaya no bon ni na me nyeta na odi yo ani edu sikasi dan enga kan ekisigi ekane lage ne bina nun ke to nke ni yere de bodo ma Emna so mara tania. Nessa. D'où la fille qui a mis chou dans son travail? Hein? Il vient de beaucoup, mais c'est une fille. Eh, pourquoi il va de bagam sebi nana yamunila? Ne sais pas parler à Yann là. Koko balaye da diko kulu. Ni woni nga meshi jinne ba sara. Ai ndingi nyama saywa samba soro bi ma bo kon de bali bana de na de nga nala sonama uti fone fene ko yambi ni here Ma? ma ke tugula o te jago aywa comme e muso te se ma sabal sa e de ka sabal na ma ban Fati bami Fati ne ba ro do Fati iba do jongo mani de kon ma ndo meni fra ay abada ne be la me be e na mu ne foni ay sa e na mu ne foni sa ana sabali sa e mo kon te mo na tuna do so mi ngono ni mo na na so nya ka sale do tan idun nga to ngani frande aisa e ala ni ma ni ndomolo e be na ndusu ka si de bismillah Fati tu dini yere fe mo bodra ko ga wa bano ne mo ko dona ka so nya ka sale to ta en ne ame jigi nyogana de Allahu akbar a era ka so na ketu la de Fati yere te no yere fe ni da ko so na bisa no ko na ka to e mo so mi ye min jado alake nge ko be de jado alela idun nga to ngani frande aya ka na abaki wa ni tara frana in blate bene ba ma to yere baki abada aka haramu itake ima dala wa Antle. itake de Fati mo iso ita so na no won to ta to Fati Papa. e mo e didili ga fami reke Ibaro tigi ne te deli ka boka nga yoro to tanto. Ne boto song mare na ne yoro be nettoyer. na so mare be ga ya Kaya fura wa mo ne boto song mare na ne yoro be nettoyer ka bo. e yoro be nettoyer o se ka to de nyamo na je o be ka to ne Wa kon maro ne te boka yoro to tanto sa. e te boka to to be atini ya
Il est hier, il a tenu. O kuma ne de no de wa. E kon tesa, e ne la fere bi ala me. E kon te. Ne te rebi ko musu. Ni mo du na do ngona no ka so ko na to ta te dende. Mo na so ngana tra kan ton chocolate. Ni la je. Mo ni chiange. Na ko te ke bora ka so. Ma ga ange. Papa, e kon baro d'habitude ni ma deli kan sin ta ka bogo ni ma yoro ni yabe. Mais bi ko ni iya kad. Yoro no na pushe ro je. Yoro no to la je. Ni de dabali bana ni taro mi bina ne ga so na kan tanto. Ne ma nyedo. E che ma nyedo. Atina ke ne de ba nyedo. Iba so ne de no do ke. Ay ma e kon no te. Kanta yi seke. Ala ka besa ni dina ni ma wallahi te. Ibi ya fa ma ala ka ma ite. Ni mala ngulu ni. Suma manka bo abada ka so ma ka yoro fa. Ebita e popotron ka take yala di ne bora do ebe bo. Ne be seta do ebi sita ka ta yala do. Patenia ali ka so na ebi ka de so fa na. Ne ta do jorom na ga miyo. Wallahi ngani masabali. Ni masabali nyami na to. Ni ka mi ta to. Ma do ro kon do bo. Ni mo to. Ni tna fra idun ti fra na di anga fra. Kai mama fra. Kata mo ni fi yere ke nokote enya la foyi. Mo mana do si sa so ngono. E ka kan kamalu ya wai manga kamalu ya ni. Ala. Ni mkila. Ma be kan bere kenela ka kun takada munika. Di masa oti sabaliba. Na fora ami bon an faso la. Kana aw denw ni nɔfɛ. Soko tana, fini ko tana, dumuni ko tɛ. A denw diyaɲɛ de kama o de b'anw sisuso aw ka so. Mais n'a fɔra o bɛɛ la, aw de bɛ tila ka aw ɲɛtana kɛ anw ye. N'an ye hɛrɛ kɛ o ye bɔnɛ, n'an ye bɔnɛ kɛ o ye bɔnɛ kelen. Adamaden ka sabali koyi. Mɔgɔ b'a dɔn i bɛ se ko dɔ la nka i b'i tɔ to. A lajɛ. N'a fɔra ne bɔra sɔgɔmada in na ka n ka yɔrɔ jɔsi ka taga dugu kɔnɔ. Ne ka yɔrɔ kɛcogo lajɛ. Wa cɛ minnu fɛnɛ t'a faamuya, masaw mana ko ka kɛ k'u da u masaw kɔ kan. Hakɛ bɛ furumuso ni furucɛ cɛ dɛ. Maa ne t'i danga mɛ Ala ɲɛ bɛ ko bɛɛ la. Ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la ni so in kɔnɔ. Ne tun b'a dɔn ko nin furu in bɛ taa ne tun tɛ don nin na. Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn. Ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la, aw bɛ Senweb télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande, ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la, i sɔgɔlen to Senweb la. Senweb ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.
Kabiso koma. Fosu. Ni furumuso ba senga kenema. Afo duntumatna ye ela. Ene kaba ko ide. Afo ne furu ke to ko ye. Yera ti miri ka fo ke chela simuso yi. Ko ni mbora ko nga ka dundi. Nga. Kuma na digi mo ko mina ka teme kotigi kan. Ko bi soro ka kotigi to yende. Ni be cheka ko kolokolo lenyi. Na benali yere makaba. Ne be mun foble. Kera ala di fama ça. Ma. On va comment? Anzu. On sait. Basite. Yere ma foi dala sakani soa. Ya to suko nkura. Sukura. Ah. Fitri selisa. Muso kabini sokoma na bora. Fosu kulen flesisa amado so folo. Ma. Obeka. Ayo teke me. Kumbala. Bani de kero koso atara odla. De sukola. Bani. Ndubi reda kono kaba we bani yo. Ne kambara fema fone yo. Mko shida ma fone ko bani keruba. Bani de kera. Na kada aka shike kungo diru. Ma bina sonu. Na be shiri fi na mana kungo diru. Ni ma dore fe fe na yo ko. Mare ko ngela sa. Ai ma gela de. Abina. Tare dale avansu. Anjema. Manje. Ake ala ne kira yere jati kama. Ntu no sa. Ne makla mo nyana mo ka foli lamnela. Ne makla lu fe kuma nyoga yala. Ne ba mo fo ala kama ntwen. Ntonto labi. Efana yeshuko imena kudu. Imena. Wasabalisa. Yiko mbado tiki ko bani meni fasolila. Oui, bani be. Mais bani judu na regme. Sabalisa. Ni judu na ka doni ke nasu. Mo bero ko giri ngabuli ka tasu. Munu fene dudi. Ne ma fika giri ngabuli ka tasu ngoni doni sera wuli kana fitri manga se kamuso furle to akunfe. C'est pas bon. Amai. Oui, fene mangai. Manga do chene do. Musorban no sigile be femi anjo ndai. Chene do. Ne ali bani kera ko suke. Ibiti bi erbe be sa erlaja. Ayi ben. Iba ka problem ya ne chien be ka fiete so de ma. Ne chien be ka fiete do so ma. Ni ga kai kana do fara ga disukasika. Disukasi me. Ni ga kai. Ebe ina mingo na kun kadne. Ikun bani kera ko so de me na kun kadne ikun tita. Yoro ikun tita do ko muso ko. Mais ni kuma chien fari iba fo nyame anyona wala tegabli. Ori ya fo ko. Mais kiski musikisa kana ndusu na bodo kana do franga dusu kasika parce ya twittera kana mi ka so dore na ko ni jaitita ma ibe sabali ara be franga on kaka ya fanyi ni fe ka sabali ni nyona wala tekatuni atene toro adanye feni do di ni latindro endote ni ya beke ngede jera nai nyo de fo woni ye ko digiri la ka teme kotigi kan ko bi soro ka kotigi to no woni yi panka soro kotigi ma pa be se ki pantu guni ni man se wo au se na ne bi nyere fa fu na fora dia ko ni fati o que sonho é eu não falo tu ala mata here o problema here tana o fene problema ni taranga so banila ni kuzem bana ni takara ulila so ni rani so che ya be wakati julu wani tiseso ni kelem na ni tara so ko shukura galitu ni huku marita ibada ndeko yes lamedi
i bɔra silamɛ du de kɔnɔ i fa ni ba a ka du bɛɛ silamɛ de silamɛya sariya la est ce que a dagalen don muso yɛrɛ ka c'est-à-dire comportement dɔw kɛ ka taa fitiri se i kun fɛ kuma fɔlen ɲɛna k'e kun taara ban na waso i b'a dɔn ko sariya la da ye ne ja ne bɛ se k'a fɔ k'i tɛ taa o kana fɔ ko n taara kɛ n kun fɛ ne taara kɛ kun min na n ma kan'a dɔn mais e ni ne cɛ ye kan ka dɔn ne b'a dɔn mais sudon ɛri tɛmɛna a mɛnna e tun bɛ se ka na bɛn fitiri ma so sini tuguni k'e bɛna taa e bɛ taa fo ka taa dɔgɔkun ban n'i y'a kɛ ko ni fitiri tɛmɛna de n bɛna taa ni sudon jama bɛɛ ma taa fo e yɛrɛ somɔgɔw b'u da waati min na o ka kɛ e na waati ye o fana tɛ yɛrɛ dɛ e bɛ ɲinɛ min kɔ yan i ka fɔ ye de yanni i ka du ye i cɛ bɛ yan i cɛba bɛ yan yanni e yɛrɛ ka fɔ ye donc i bɛ na ka na bɛn fitiri ma k'i yɛrɛ labɛn ka i ka so kɔnɔ labɛn o de y'a fɔ cogo ye kana a essayer ka c'est-à-dire ka kuma yɛrɛ ja i yɛrɛ bolo quoi i k'a faamuya o de ka ɲi manamanakan fɔla mɔgɔw kunna ni sigi ni hakili jiginna la fo n ja bɛ tigɛ mais ni mun kelen de kɛ maa la hali ni kuma k'a bɛɛ bɛ digi maa la wa n t'a dɔn n bɛna diɲɛ fɛn o fɛn kɛ walasa maa denkɛ bɛ se ka bɔ maa jugu kalama cogoya min na bari sabula n'i y'o ɲininka nin diɲɛ kɔnɔ o ma kojugukɛla foyi ye ka tɛmɛ ne kan ne de bɛna mun de kɛ ni ko in na sisan ala ka bon be oyi tatɔ ya ne kun mago kun bɛ la o ne kun mago kun bɛ la o bebe ne mago ne mago de kun bɛ la sa bebe n y'a f'i ni bɔra ne bɛna taa baarayɔrɔ la kuma tɛ yen o ye tiɲɛ ye mais n mago de b'i la walayi be ne kun bɛ fɛ an ka kuma maa ka ko de kan maa ka ko e be maa ka ko tɛ ma nɔgɔn ne fan fɛ dɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la maa bɛ ne minɛ cogoya min na han maa bɛ ko minnu kɛ ne la e yɛrɛ b'olu dɔn Fati n bɛ min f'i ye maa ye musokɔrɔba de ye i ba de don e Fati cɛ de ye ne ye i tulo ma dɛ n ka kuma na i buramuso de don n'i taara ka so a ka musokɔrɔba i b'a minɛ cogo min na i bɛ maa minɛ ten maa ka ko bɛɛ kun i y'a faamu n tɛ fɛ ka segin nin kan maa nana waatinin de ka taa ka na ko gɛlɛya bolo ala kama i ka kow ma nɔgɔn i se ka musokɔrɔba kun kuma bɛɛ maa y'a ka taa nin ko ninnu man ne dɛ ɲɔni fɛnɛ mankan ye ala ka tiɲɛ dɛmɛ taa so kɔnɔ baara dɔw kɛ fɔlɔ Nfa toma. Mbramuso. Ayi. Nfa toma bɔli de ka gɛlɛn. O bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la. O ni wulu k'a ka senna samara don ka tugu o nɔfɛ fo min ka teli ni min ye. I nɔtɛ min kɛlen don k'i mara yan o de nɔ don. Ne yɛrɛ tigɛlen don naw. Bɛɛ ne ni Ala cɛ. Allo? Era sira.
karamɔgɔ i dan sɔgɔ sa i ni ko somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ kuma fɔlenkɔrɔ tɔ tɛ dalamaga ye n y'a f'i ye cogo min n'a ma juguya ka tɛmɛ o kan foyi ma bɔ a la. Un téléphone. Ne bɛ min nɔfɛ sisan n denkɛ muso ye k'a ɲi baara k'a gin ka k'a yɛrɛ kan f'a ka bɔ n'a yɛrɛ ye de furusa n tɛ fɛ yɛrɛ de a ka to n denkɛ kun bɛɛ minɛ a ka kɛ furusa ye sa n yɛrɛ na taa muso dɔ ɲini village la an fan fɛ o bɛna sigi ne denkɛ kun barisa an ma nafa foyi sɔrɔ nin furu la. Ne n'a ni bi cɛ ne ma hɛrɛ kelen sɔrɔ ɲɛ la a kɛ ala ni kira ye furu ka se ka sa ne b'o dɔrɔn pe de nɔfɛ awɔ a banna n b'o dɔrɔn de kɔ n'an k'i hakili lajigi wari ko min tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ kɛ ni ala ni kira sɔnna ma n bɛ fɛɛrɛ kɛ tile 2 in na bi ni sini dɔrɔn n bɛ wari in ci ma orange money na ayi a tɛ balan ne tɛ nafa dɔn de ja n'o balana o tɛ ne yɛrɛ nɔ ye karamɔgɔ ala ka tile yɛrɛ d'an ma n y'a fɔ cogo min an b'a kɛ ten baramakɛ bi yan ayi n nana n ka téléphone. I tun ye n'o de ko a basi wɛrɛ kɔni tɛ yen basi tɛ ala kana basi kɛ yen nɔ o i sɛgɛn ka taa baarayɔrɔ la tuguni wa n'a sɛgɛn ta ayiwa ka kɛ ten ne yɛrɛ sɛgɛnna dɔɔnin n b'a lajɛ ka taa n na fiɲɛ bɔ dɔɔnin ka n kɔ la sama ayiwa Fati. Ɲɛgɛn ko e dun sumalen don mun kɛ Fati i ye kuma min fɔ tiɲɛ don i ma ka kuma la a bɛ min f'i ye ne lajɛ ka mun ka sabali a to yen ala kama i y'a faamu i kuma fɛn o fɛn bɛɛ tiɲɛ e de bɛ kɛ yafabaga ye n bɛ yafa ɲini fɛ i ka sabali ka ma to yen maa mana fɛn o fɛn kɛ a bila i kunna dɔrɔn ko mɔgɔkɔrɔba don i cɛ ba don i y'a faamu kana ka ko foyi digi la i y'a mɛn problème t'a la donc n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la fɔlɔ mun nana mun na mun ɲinana ka téléphone kɔ ok mun bilala la ni yɛlɛsigima ka kuma la e ma sɔn ka ne lamɛn sisan k'e y'a faamuya ala ka kɛ hɛrɛ yana baara to continue. Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn
ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Sendwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci kana Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Sendwave la. Sendwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe titi qualité mauna. Ao 100% coton. Ayo voli Jona kana Bergona Business Center la. An sigile no bamako sokuba kono énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino fleni. Na magobe kuna funi awera ula. Aywa, ayo voli Jona kana ngani tisi mon musegere. Muramso. Muramso. Nam. Muramso nyama de. Oh. I ka telebon ni jaina. I ka bila farafin filmu do la. Oh. Maman. Ibe nyoro ke ka to a changer. Ah oh. Muramso. Muramso. Namma. Nyama de ni mini die mi no ba de bina. Manjifle. Ma. Asumane ndo kodu. Urabna ji doni ka ka sugi. Ma urabna utikale no. Asigi. Na kala ra to mi nami. Papa. Muramso. Muramso. Oh. Namma. Oh. Ante draga dumbia. Ko bene na de. Yogo dina no jo mina nai. Afirma. Subhanallah. Muramso. Muramso ta. Namu. Subhanallah. Foronto. Libitoni ni foronto. O fana aduma tuguni. Wallahi ntodu. Ntodu dia kono. Ma te ya. Niko, ibi mi siri ka dan ninga mune la. Nya mune kila. Depuis duna so ngona e ka foronto mi foko kera lipton na e manega ni manega furu ke mbolo foronto ya. Depuis ya ndain sa hone ni cheche. Iba fotasma di ba unche. Ina fo ya la folo yore ye foronto ri bitala. Shenwere, me seke kata bunteri kakala. Ni na ntami. Ni mami ni kongo eda digi kilebami. Bari nete na tublike kadima. Atuti chebe na mba pe fai. Allah. Ma, yore ye bite.
ni poids donna yan bi ni ala y'i ci k'a fɔ poids ɲɛna ko ne ye dumuni d'i ma ko foronto kuma la de bitɔni foronto ma wallahi n bɛ jinɛ jɔlen yir'i la n t'a filɛ ala n'i y'a filɛ i k'a fɔ ma to ɲɛmɔgɔ di kana fɛn jugu kɔrɔbɔ a bila o de da ka di la ni e ye nin fɔ papa ye k'a bɔra a kalama hali n'a ye ɲininka ko ma i b'i bali k'i yɛrɛ sigila a ka dugu la wallahi n tɛ foyi f'i ɲɛna e ye mɔgɔ tɔmɔna de depuis i nana ye bɛ k'a ni siri ka da n kan tɔɔrɔ mun kɛra o kuma e jinɛ de ye awɔ kɛ ni ne ka di ne o wallahi n'o de fɔ waati wa maa ka baro ka di dɛ yɔrɔ a to kɔrɔ ma to ka n ka denmisɛnniya baro f'i ye a tun bɛ fɛ k'o dɔɔni fɔ dɛ a to ka kuma o de fɔ a tun bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ o la maa kɔni n'ale lafiyara dɔrɔn a to ka ne ka denmisɛnniya baro de fɔ a y'an mɛnna baro la bi dɛ an kun ziiri daw bɛɛ la i muso kun bɛ ziiri da la fɔlɔ ko n ka k'a fɔ ko tilefɛ ziiri fana ba ka sa kɔni a kɔni bɛ nkalontigɛ i m'a ni ziiri jumɛn dɔn a ye ziiri caman da bi dɛ e tigɛra ne la sɛbɛ yɛrɛ la kɔni e mamuso ye ziiri caman f'i ye wa mun ne ye mamuso lamɔden ne bon en tout cas ne kɔni ka di ne ye ni maa ka to ka baro kɛ an b'a kɛ ɲɛnafin bɔ a la an b'a kɛ ne yɛrɛ tɛ fɛ maa ka taa bilen fa ka to yan maa ka to ne kɛrɛfɛ yan nɔ o de ka di ne ye i t'o toli ko i t'o ten n mɔdenw ɲɛnafin bɛ na dɛ ma ni e taara ninnu tɛ fankelen n'a ka mɔgɔ ninnu denmisɛnninw tɛ ngɔnɛma ye bi sɛgɛn n ko n mɔdenw de ɲɛnafin bɛ minɛ o bɛ n sɛgɛn kojugu n b'a fɔ n bɛ a fɔ so bɛ fa dɛ a ka ɲi ten olu to yen nɔ ne bɛ to ka taa ni n ye wagati mɛn min na awɔ ni wagati kɛ dɔrɔn min na c'est bien a ka to ka baro kɛ tan papa i tɛ ci ko yakili to ma la dɛ mun ma ye ne bari o kam ka di ne maa di ne ka fɛn bɛɛ awɔ y'a faamu n ka diɲɛlatigɛ sababu de filɛ wallahi awɔ ta n bɛna sisan teri jugu musokɔrɔ in tɛ foyi f'i ɲɛna a nalen tɛ ɲɛ n'i ye den ye i b'a fa ni k'i faga kɛnɛ faga danka den ne bɛ sɔn koyi denmisɛnnin subaga ka ca cogo min na sisan n bɛ taa n bara jɛni n kana sa manamana la yan nɔ Allahu akbar nka ne bɛ n yɛrɛ ɲini wa ni n ko n bɛna siɲɛ wɛrɛ i hakili tɛ fura min na n bɛ n kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye ba taara di ne muso kolonba hali ala ma taa tobili gansan i tɛ s'a la i bɛna fɔ k'i bɛ ne faga manamana la an bɛ yan tɛ fɛn fɔ e ye yanni i ka ne faga ne bɛ taa n baara fɔlɔ a ma s'o la ne bɛ taa n da n ka so kɔnɔ ka n yɛrɛ lafiya parce que e ta ma don i la bɔli kama maa yɛrɛ kɔni n to ka waati jan kuma fɔ dɛ a ka fisa tuma dɔw la a n'a ma hakili jigin i ka ko camanw na wallahi e yɛrɛ denmisɛnninma kun ka ŋɛɲɛ cogo min na ni ne kun b'an kolo kɛ e kolo kan kosɛbɛ e kun bɛ mɛn ka sɔrɔ e ma kɛ mɔgɔ ye koyi kuma bɛ mɔgɔ min na kangada la ko ka baro k'a ka ko ka gɛlɛn a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ ma hakili b'a la don min na ne binna ka bɔ yiri sanfɛ nin don n'i kun ye ku bila ne kɔnɔ a bɛ mɔgɔ walayi n tɛ yɛlɛ koyi mɔgɔw kumana ka dɛsɛ ko jigi ne ma mɔgɔ silamɛ cɛ kɛ cogo di ça va baasi tɛ ne ko mun de la i tɛ sigi i ka so de i ye o ye wari di yan n bɛna taa dugu kɔnɔ n bɛna taa n bɛna kɛ n mun fini san a ka ɲi tan ne yɛrɛ kun ma na mɛn ni ba in kama tantɔ a ka ɲi tan finiw bɛ n bolo so yen fini bɛ ne bolo yɛrɛ nka ko bɛ ŋaniya yira don n'i ko k'i bɛ taa sa an ka kɛ ten a ma ka fisa o parce que i bɛna taa so donc ni a ma ɲɛ k'i bɛ taa kɔni i bɛ finiw caman san n'o y'a ŋaniya ye a ka ɲi n'o y'ale ŋaniya ye a ka ɲi a bɛ se ka taa san a ka taa san baasi t'a la i bɛ don so kɔnɔ li kunkolo sanfɛ papiye minnu bɛ yen i b'u kɔrɔta wari bɛ yen i bɛ wari ta
Ok. Bena sa. Oh. Ma ta mbe son. N'ala sonna. Ma o ka fisa quoi, n'a ye fini san. N'a ye fini kɛra o la ni don min na n'i bɛ fɛ ka taa u ka nɔgɔn quoi. Voilà donc. Ne b'a tɛna mɛ bilen ni ma taa o. Ma ka taali man di ne sa. A ka ɲi sa. To y'a sa dɔn sa. N ye tile fila nin kɛ. N kan ka wari dɔ sɔrɔ ni y'o sɔrɔ. Ko bɛ fɛrɛ quoi b'i ka taali labɛn. Ko kɛ koyi. B'i ka taali labɛn inchallah. Walayi. A ka di n ye i ka to yan fɔlɔ o waati la. Awɔ. Allô? Aw yɛrɛ tilenna bɛɛ ka kɛnɛ somɔgɔw nse kɛ aw tɛ baasi ye ani cɛw ni baraji a ka kɛ ten sa kɛ ayiwa ko n bɛ bɛɛ fo ala k'an yira ɲɔgɔn na hɛrɛ la nse ma n kɛra di jɔn de kun ye weleli kɛ i bɛnkɛ de kun ye weleli kɛ baasi t'u la yen baasi t'u la ma olu dun ye kabiri e telefɔni bila e fari fagara mun kɛra a ka di kɔni foyi ma kɛ ko ne kun ye muso ko kuma min f'u ye k'a ɲɛnabɔra k'u bɛna muso bila ko kana di i ma ko i k'a k'i ka filanan ye ne yɛrɛ ko n k'a ka ɲi kan sa an t'o to yen ayi bɔn komi e kun y'a ŋaniya sigi ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la bon a daminɛ a fɔ waati daminɛ a kun kɛra gɛlɛyani dɔw ye mais ne yɛrɛ tilala k'a faamuya bon n'u y'a sɔrɔ y a pas de problème t'a la komi Fati yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ muso ta ni Ala ye nɔgɔya kɛ n bɛ muso ta fo 4 donc problème t'a la a bɛ se ka na baasi t'a la ayiwa ne kɔni n fɛngɛnen don dɔɔnin dɛ mun ko la kan n'a ni n buramuso mana bɛn dun o kɔni o yɔrɔ tɛ yɔrɔ la ko ye n'u bɛɛ ma bɛn u tila ka bɛn a la sini si tɛ ka ɲɔgɔn ka sigi u tɛ ɲɔgɔn ka sigi la bɛɛ b'i yɛrɛ ye o tɛ baasi ye e yɛrɛ ko ten o tɛ baasi ye baasi tɛ n'a ɲɛna cogo min Ala k'an nɔgɔya o tɛ n'i kun y'a da ne ma a kun ka dabila dɛ a kun ka to tan ten munna tan foyi ka dabila dɔrɔn e yɛrɛ ye fɛn min ye e bɛ tila k'a fɔ ko ka dabila waati bɛɛ n'a ko tɛ wa waati bɛɛ n'a la ko de don n ka ɲi tan fɔlɔ an ka ko dabila ni ko ten problème t'a la an bɛ se ka ko dabila n yɛrɛ mana taa so n na taa ɲɛfɔ n'a ko ma baasi ye o baasi t'a la n yɛrɛ bɛna wuli fɔlɔ n sɛgɛnna sigi la n taa dɔɔnin da ma mun de b'i la ayi n sɛgɛnnen don dɔrɔn ma yɛrɛ ta ɲi kabako dɛ depuis e nana e yɛrɛ dabara mɛ ne ka muso filanan ko la n ka muso ta n ka muso ta o ɲɛnabɔlen tuma min na e yɛrɛ kelen bɛ tila k'a fɔ k'o to yen ne ma foyi faamuya nin na
ne kuma kono ni bisika bo beda fuma iri na le ko kelere ke kunga musuflana esa ko sigere zinga ayo ngashita ale ba do kumina yafa Sendwave application ye mimato obesega osikilento koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima Wave fe obesega 10 € soro fu anifalaki ni awi application yi télécharger ni code promo Elba Prodier application yi mesega télécharger plateforme chama sans fait inafo App Store Play Store ona nyogona chama au munu mefega application yi utiliser okanagon ni au dona Play Store walma App Store konnala awe Sendwave télécharger procédure bébé na yira awla mimato obisiko inscription ke lafia konnala e mogomimbe France Amérique Italie Espagne Allemagne Canada Royaume-Uni et Irlande ni ebe feka worichi kana Afrique konnala isorlento Sendwave la Sendwave Kawarichi Lakana ani lafia konnala. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima msolakao. Au munu magobe titi qualité mauna. Ao 100% coton. Ayevoli Jona, kana Bergona Business Center la rola. En sigle no bamako sokuba kono, énergie kerefe. Immeuble mo simpara. Anga nege juru sino fleni na umagobe kuna funia wera ula aywa ayibuli jona kana ngani tisinman musegere